Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan wajiba ta ambe bele jele fo nungu wali nyundo amado ele kona re ani dabakala bi nyuana ikado amai yanzoro bi sabula samyaji wara opma ana fa ikado dangoroba akado ke furula ana kwa na shenwere wajiba te na zigira ningene nga kaba mi nyini ne do ave ode jamana kuna foni mana nga awnyere ka cheyate anga wulika jote mi nyi dabaji karamago ani sevura dungewu olu be wulika joke shuko ni dukuseja che kuna foni ma ke nyen yoro wo yoro ninga nyege to bokana mi nyine na onve anga bama ile mabangana jamana dunga family soro kenyere yi arajo su mi mbe Mali kono Mali ko ka nu be kasababu ye kuna foni ka chira anga foli boye arajo nyi jagwe dabiya anga foli ani tamni be samba soro nu turle douana damban jarso ka fe samba soro mi nyemurbo jarso yi anga dugutigi anaka jelike ye tugune ye tunkara usi ne be gole ka utlo fola ne be ka kuna foni kono ningele de do Mali yoro bela nega okara fe so ngada na ato ay ko jibi na le wuli ka joke ka yamura dama boje bate daba tungara kuna foni amba Allah 600 karamo ba tungara nam mbala to ko bedi boje bate ni nye ami koitaye ni ye jali finesse ye mi nye awajule ba kauka ami koita Bamako kauka ami koita Mali ami koita don demana jamana ngona ya ika don jeli muso kele mi na mbise ka dongele da Nations Unies na wala matu abu fama unyena jeli muso kele mi no yo ke uyene ami koita inde abaloledu abe kurufina ya ali bi alaka Don't wole dona d'accord jibi suma hal sini ni ami ko tayi kafli ina do ka fo dongilala dongilida boje boje ne be mbulo bo wakado mbi boni sebe mi nu ka malende pana sebe ni keba ato ade ko masire job ko ika don aiwa mi ngoni sorasi binani ani konondo nyi kabokuru wari minu ngoni nana kulu kala Mali kono na donde ambi doni mina ko bi ika do tamashef la mabse ko fu ka kula boje bote ika do tamashef folo minyi nunu ngoni ika don Mali shera ko ni bolo mana bo unofe procureur général près de la cour d'appel de Bamako aye communiqué ke abe dnyesrege nani ma bela jele ladonia Mali kono ani Mali koka ikado minye Mali shera buloy ikado ale ni foi tekelenye ble wuli kajo ani jademene min besena ikado sordasi chebinane ani konondo minu ngoni nana Mali kono aywa kasura ya Maria tu bulo na ku jonjo maye ikado awa hakilna mimbula ofana madon ninga ke sababa ye odela olu sharatiku kele ka puma me olu kan gelenge anu ka jabo fa befe ninga da nga usomine do ka fo koyi ikado awuli ka joni chesiri jesina ni jamana bele jele tonshi joledo sabla uba fe ka koyi ka gla ikado hadamadeya anisi nyoanya sraka ukomi ma diplomasi ako onatabe Mali sharia ka bara olu ka bara bolifo katafa aguna gujugo mina ako sabula kabini puma invora uye sege di jekulu do sigi singa minu ngoni bita ka segela kanya nyini ke ko nyere anyabi do munde kumbe nunu ngono joni nyuchi unna kunye muye Mali kono jekulu mizigira ka enquête ke ika do unyema dira gendarme doma okomi ma aywa colonel de la gendarmerie ika do o de koni ko imbele jire telembe kado ma kabri jo kalo kleta akwa ko inzege kata se fois adana mi ndugoledo ani mi nyefoledo ka bele jile larwe ka bonywana Mali ani kurwari halibi ikado bele jile koni mason shitama kurwari ko anga ci denjelendo nunu ye sorrasu ye Mali ko ngalo nunu nga nachugo ani sebe minu mbu bolo ikado ko jelende o kunyon so bi sinap mami akikado manyumati badnese nani dugukolo sanve mi nyetugo ka o kamasake for yasimbe iya dema ikado kleflaina ale ka ministre mi na ba ka jamana ni jamana wara chetama ikado obe wuli ka jola for yasimbe ko ni baraka dabali ni fere betige ni ngoyi ikado manga wara kana bwala Mali ani kurwar ni nyanje akana ta ke gele bala ni nyi asimu gidan mandwala for yasimbe ni ma min ba don walma ita kalama ale re de joro barka buna kosobe seda o awa gela min da ka Mali segere aka wala ninga foni ka bo Mali kana ikado yasimbe ale de wuli ka jo bake
ni ka kuma farafina masakaw fɛ Mali bɛ mago to cogo min na a ko n'o cɛ kelen fana wulila ka na deli kɛ k'a fɔ min ye nin sɔrɔsi 49 ye ɔ a bɛ lajɛ filɛnana de la min kɔni b'a to i ka dɔn a tɛ ka gasi saratigiw ko olu denganyalen don dalen don a la k'a fɔ nin ko in diplomasi kɔni min se k'a la sabula diɲɛ bɛɛ lajɛlen bara ka wulikajɔ kɛ ka deli kɛ ka kuma kɛ ɔ u ka ministre des affaires étrangères a kɔni nana Mali kuma ɲɔgɔnya sabula ani jamanakuntigi ye ɲɔgɔn ye Assimi Goïta ye layidu d'a ma se o se b'ale ye a bɛ se dabali o dabali ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la ko in bɛ se ka dilan cogo min na ale yɛrɛ tɛ Ala deli abada k'a fɔ i k'a dɔn gɛlɛya ka don Mali ani Côte ni ɲɔgɔn cɛ ka da ko caman kan o t'ale ka laɲini ye Mali tɛ kɛlɛkɛ jamana ye an tɛ bi jamana kan nka an sigilen don sigi cogo min na cɛ o cɛ i farati k'i bɛna bi an kan i k'a dɔn i b'an dafalen sɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko ɔ hakilinaw kɔni ɲini ka ɲɔgɔn ye dɔɔni nka min kɔni ye sariyatigiw olu kɔni y'a jira o t'u bali olu k'u ka baara kɛ o t'olu bali k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ hali ni diplomasi sera hali ni faamaw nana bɛn ko la olu kɔni ka baara ye min ye an'u kan ka wulikajɔ min kɛ olu b'o kɛ fo ka t'o dafa ɔ min kɔni ye affaire étrangère Togo a bole Mali kɔnɔ a taara Alassane Dramane Ouattara fɛ yen Alassane Dramane Ouattara ado a ko tabarikala n sigilen kun don ni nin ye n ka danganiya kun ye nin ye i k'a dɔn fɔri Yasin bɛ hakilina min b'a la bi farafina ka farafina jamanaw fɔ k'u bɛn ka jamana ɲɛmɔgɔw fɔ k'u bɛn e ka nin dali min kɛra Mali la ni ka na ne fɛ yen n kɔni bɛ Ala deli min ye dɔ ka fara ko in ka hakilina minnu b'a la u ka kɛ sabatifɛn ye nin ko in kana taa kɛ ko balanen ye Korowari ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kono min ye Awa Masiri Diop ale ka fasiri kun don karamɔgɔ de bɛ n tɛgɛ dun ko kura o bi kɛ le national la sɛbɛnnikɛla n'o ye Aminata Diallo Aminata Diallo karamɔgɔ Daba Tunkara a ko an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw karamɔgɔ Daba Tunkara tile 15 kɔnɔna la u ye kɛnɛyaso belebele 4 u 3 u y'o koromokari tabarikala sɛbɛnnikɛla ko a ko mun a ko min ye cɛmancɛ fanga ye karamɔgɔ Daba Tunkara colonel Assimi Goïta ale min sigira jamana kunna n'i ye jateminɛ kɛ mai kalo tile 24 san 2021 kana bila bila karamɔgɔ Daba Tunkara ko sanjikɔrɔ wɔsi o de ti dɔn n'o tɛ ko dɔ bɛ ka kɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ jamana kɔnɔ min ye kɛnɛyaso belebele f'olu ka sɔrɔ jamanadenw ye karamɔgɔ Daba Tunkara kɛnɛya bɛɛ bana bɛɛ min ye malidenw minnu bɛ doni ka taa jamana kɔfɛ a dagosi ka bɔ colonel Assimi Goïta a y'a yira malidenw na u na ko bɛɛ lajɛlen kɛ sabu nakun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka jamana in furan k'a jɛ u fɔra maa minnu kɔ olu dɛsɛra baara minnu na karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka n'o lakile ni ka n'o sigi malidenw ye o de kumu kɔnɔ min ye kɛnɛya ko ye ko tɛ tulonkɛ ko ye a tɛna kɛ tulonkɛ ko ye a tɛna kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye a na min kɔni ye ministre mun ɲɛsinnen bɛ an ka kɛnɛya ko ma karamɔgɔ Daba Tunkara ka fɛn bɛɛ lajɛlen d'a ma janko a bɛ se ka malidenw ka kɛnɛya sabati o de kumu kɔnɔ min ye kɛnɛyaso belebele 3 malidenw y'o sɔrɔ transition kɔnɔ ka sɔrɔ a ban tɛ ban sɛbɛnnikɛla ko a ko commune 4 na n'o ye Sɛbɛnnikɔrɔ ye a ko kɛnɛyaso belebeleba dɔ o koromokari la colonel Assimi Goïta a ye danaya da premier ministre kan n'o ye docteur Choguel Kokala Maïga a ka taa dayɛlɛ ni k'a kan labɔ jamanadenw ye o bɛ tali kɛ mun ni mun kan o de ye musow ka taa bila denmisɛnnin fitininw karamɔgɔ Daba Tunkara olu furakɛyɔrɔ a ko nin y'a siɲɛ gale ni ɲɔgɔnna ka sɔrɔ Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Mali ale ni Marɔku ka tigɛ di ɲɔgɔnmaya min ye wulikajɔ ye ka se ka dɔ fara ka kologirinya karamɔgɔ Daba Tunkara Marɔku y'an dɛmɛ kosɛbɛ nafolo kunda hakilina kunda janko malidenw bɛ se ka kɛnɛyako ɲuman sɔrɔ cogo min na a ko o baara o kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko denmisɛnnin minnu kan ka furakɛ san 1 kɔnɔ karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ t'i jɔ fo maa 5000 bɔɲɔnko min ye denbana maa ti ta bilen ka taa jamana kɔfɛ min ye musobana maa ti ta bilen ka taa jamana kɔfɛ ala ni colonel Assimi Goïta a ko ɲinɛ kana kɛ fɛn dɔ kɔ dɛ min ye jamana masakɛ kɔrɔ ale min bɛ tiɲɛ so bi karamɔgɔ Daba Tunkara ale de y'a dabadenya fɔlɔ kɛ o tuma ni k'a baara kɛ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara jamana baaraw ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ na a ko u bɛ ɲɔgɔn nɔrɔ bila a ko min ye baara hali n'a donna i b'i ka tile la karamɔgɔ Daba Tunkara nka maa min y'a laban o de ye colonel Assimi Goïta ale de y'a tɔgɔ ta sɛbɛnnikɛla ko colonel Assimi Goïta a kelen kɔ k'o tɔgɔ ta a ye tɔgɔ wɛrɛ ta tuguni o ye Lafiyabugukaw fɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara Lafiyabugu ale CCRF karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka jɔ k'a kɛ hôpital ye a y'o fana baara boloda a ko CCRF karamɔgɔ Daba Tunkara ka baara bɛrɛ dɔnnen don ni ka tila k'a jɔ k'a kɛ étage ye minɛn minnu kan ka k'a kɔnɔ min ye dagabana minɛnw ye opération ka taa bila joli sɛgɛsɛgɛlanw la karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka banabaatɔ yɛrɛ larawuli k'a lajɛ o min
min tanya tun bɛ CCRF kɔnɔ dɛ a y'o bɛɛ nati ni k'o fɛnɛ kɔnɔna sɔnsɔn tayi o kuma k'o kɛ hôpital ye an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara Gabriel Touré bɛ baara minnu kɛ Ponché bɛ baara minnu kɛ Lafiyabugu CCRF mun kɛra hôpital ye k'o fɛnɛ b'o baara kelen kɛ baara ɲɛna tabarikala sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara hali bi bɛ ko min na o ma ban a k'o fɛnɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ taa stade municipal Modibo Keita kuru kɔnɔ a ye dɔgɔtɔrɔso belebeleba dɔ fɛnɛ jɔ yen n'o bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka baara la a k'o bɛ tali kɛ mun kan min ye joli ye k'a sɛgɛsɛgɛ maa minnu bɛ minfɛnw kunu ɲɛnaminimafɛnw ni k'u joli k'a lajɛ ntolanci kɔnɔna la k'i joli lajɛ k'a sama ka bɔ a la k'a fɔ k'i ye fɛn dɔ ta o fɛnɛ kun tɛ Mali la nin y'o fɛnɛ siɲɛ fɔlɔ ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Daba Tunkara ni banabaatɔ n'a ye degun sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la n'a ka ɲi ka ta ka taa jamana kɔfɛ k'o fɛnɛ banna tabarikala kolokari wo pasamugu wo a mana k'a fɛn fɛn k'o bɛɛ de bɛ k'o kɔnɔ centre de médecine des sports Mali bɛ ka ja dɛ Mali bɛ ka ja karamɔgɔ Daba Tunkara sɛbɛnnikɛla ko a ko nin centre belebeleba in a ko n'i y'a lajɛ o fɛnɛ kun tɛ Mali kɔnɔna la colonel Asimi Goyita a y'o fɛnɛ dayɛlɛ ni k'o di malidenw ma a ko nin y'a san kelen a bolo sera ka kɛ min na kɛnɛya sira kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'o di malidenw ma a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban nka min ye hakilina wɛrɛ bɛ yen ŋaniya wɛrɛ sabatilen bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara janko malidenw ka kɛnɛya bɛ se ka jidi a ko hôpital du Ponché dagabana minnu fɛnɛ olu kan ka na waati n'a nataw la Gabriel Touré karamɔgɔ Daba Tunkara ko baaraw nun donna ka ban min ye katikaw fɛ yen o fɛnɛ baaraw bɛ sen na a ko transition bɛ taa kuncɛ waati o waati ko malidenw bɛ tigɛra fanga kɛnɛya ko la ka avion ta tuguni Tunisie Maroc France an bɛ ɲinɛ o kɔ dɛ wariw bɛ don da fɛ o bɛ kɛ ko wɛrɛ Mali kɔnɔ yan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le national kɔnɔ Aminata Diallo ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min ye fasiri in kɛ ale tɔgɔ de ko Demba Konte Demba ko i ye juru o juru ye i k'a dɔn juruma i ye fa o fa ye jurumandigi la i nɔfɛ juru sarabaliya don Jabate Mali ani Banque mondiale jɛnsɛgɛ naani bankiba Banque mondiale u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kun donnen don gɛlɛya in donnen kun tɛ dɔwɛrɛ la Mali kun ye layidu minnu da wari sarali ani wari ɲɛnabɔli la Banque mondiale o kun dulonnen don sabula kalo 5 fo kalo 6 i k'a dɔn bɔli tɛ kɛ doni tɛ kɛ i k'a dɔn wari t'a ka sagi sabula CEDEAO ani UEMOA kun kelen bɛ ka gɛlɛya ta ka Mali sɛgɛrɛ kabini o kɛra Banque mondiale kun y'a jira k'a fɔ Mali ni wari fɛn o fɛn sɔrɔli ka kan wari fɛn o fɛn tali ka kan walima awɔtunamadale walima dile minnu kun gelen don n'a wariw bɛ Banque mondiale la u y'u bolo bira ka pi sɛbɛnnikɛla ko o kɔni ye gɛlɛyaba de ye fadenjugu ani fadenzago caman ko i m'a ye wa hali CEDEAO ka gɛlɛya min wulilen filɛ Mali kɔni bi to a la sabula juru minnu bɛ yen ni Mali kun kan k'o wari sara Banque mondiale i k'a dɔn u bi to a la koyi i k'a dɔn cɛ in dɔn baliya don minisiri Sanu Bɔbɔkɛ Pasa jaja a kun kelen bɛ ka dabaliba de tigɛ ni ka o ko kɔnɔ sabula sɛbɛnnikɛla ko kuma min ye wulikajɔ ani bɛnkɛra ka farafinna masakaw fɛ Akara kɔsa in na k'a fɔ gɛlɛya wulila Mali ni CEDEAO ani UEMOA ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn dɔw ko tɔ bɛ o juru min b'u la u bi to ala se miliyari 45 sefa wari sɛbɛnnikɛla ko Banque mondiale kɔni bɛ yɛgɛyɛgɛ la a bi yɛrɛ yɛrɛ la o dugusɛjɛ yɛrɛ bɛɛ Sanu ye i k'a dɔn awa carton fa warimugu de la hali sɛbɛn tɛ dɛ ka sin ka taa da Banque mondiale kɔrɔ a ka wari minnu bɛ a filɛ nin ye kuma tɛ min kɔfɛ i k'a dɔn a kɛr'o ye sɛbɛnnikɛla ko nin wari ninnu kɔni di i k'a dɔn wari dulonnen minnu bɛ yen i k'a dɔn i n'a fɔ projet wariw ani wari wɛrɛ minnu kalifalen bɛ Banque mondiale ma nin ye Mali ta ye a bɛɛ lajɛlen kun dulonnen don o dugusɛjɛ bɛɛ u sina ka lettre kɛ ka ɲɛsin Mali ma i k'a dɔn a ka nafolo kasabi fɛn o fɛn n'a bɛ Banque mondiale la a bɛɛ lajɛlen b'a ka bila la wariw kan ka taa yɔrɔ min n'a kan ka kɛ kɛcogo min na Elɛn ni Sanu i k'a dɔn a ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi maa caman bɛ se k'a fɔ alhamdulillah projet baw ani jagokɛla baw ani i k'a dɔn cakɛdaba minnu bɛ yen n'u ka wariw dulonnen kun don i k'a dɔn Banque mondiale a bɛɛ lajɛlen kɔni labilala sa sɛbɛnnikɛla ko nin bɛna kɛ hɛrɛ kura ye a ko jamana yɛrɛ gɛlɛya ani wari yɛrɛ sɔrɔbaliya a dɔ kun ye nin ye sabula i k'a dɔn wari min kan ka cari jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jagokɛlaw fɛ walima i k'a dɔn projets la n'o wariw bɛɛ lajɛlen bloqué kun don n'a débloquera a ko i k'a dɔn tabarikala min ye juillet kalo tile 10
2008 tɛmɛnen sɛbɛnfura kɔni nana k'a jɛnsɛ fa bɛɛ lajɛlen la Mali a sago b'a ka wariw la Banque mondiale kɔnɔ nafolo fɛn o fɛn n'o bilalen kun don a ka bolo kan wa a bɛɛ lajɛlen b'u bolo nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don ko kura l'annonceur sɛbɛnnikɛla n'o ye Dado Kamara Dado a ko Mali politique karamɔgɔ daba tun kɔra n'an man cogo dɔn a baara ta ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli a ko Adema PSG karamɔgɔ daba tun kɔra jɔ kun tɛmɛnen k'u ye lajɛ belebele kɛ lajɛ in bɛ tali kɛ mun kan jamana kuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta a ye laɲini kɛ a ka gouvernement fɛ u ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye jamana sariya sun kura u ka se ka sigi sen kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye sariya kura kalafili ko kan loi électorale kura karamɔgɔ daba tun kɔrɔ baaraw fana ka kɛ maa minnu yɛrɛ kan k'o baaraw kɛ o nun donna ka ban sɛbɛnnikɛla ko baara in tɛ kɛ abada parti politique kɔ Adema PSG ye parti politique belebeleba ye an ka jamana in kɔnɔ a ɲɛmaya so a ye wele kɛ wele in bɛ tali kɛ mun kama karamɔgɔ daba tun kɔrɔ o de ye olu tɛ fanga la min ye cɛmancɛ fanga ye a bɛ sɔrɔsiw bolo min ye gouvernement ɲɛmaya ye o bɛ politique maaw bolo a baara ta mun ni mun de taara k'anw sɛgɛrɛ anw fɛla ko ye min ye Maliko la an fana k'o ɲɛf'u ye Adema PSG karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ɲɛmaya so u ye kuma bɔ ka bin Marimacha Jara min ye ɲɛmaaba ye a y'a yira k'a fɔ olu ka tɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ tɔn cinin tɛ Adema farafina gun kan karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'u b'u disi gosi u kɛra jamana kuntigi jamana in kɔnɔ k'olu tɛ jamana in janfa a ko parti politique min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ t'i jɔ parti politique 200 ni ɲari a ko ka ca kosɛbɛ bɛɛ jɛ fanga jamana kɔnɔ a ko mun na parti politique bɛ caya a ko k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ sabu n'i y'a lajɛ parti politique nafolo dɔ de bɛ ta ka d'u ma bɛɛ lajɛlen jigi bɛ nafolo min kan nafolo in dun bɛ di a tɛ di ko k'a dun a bɛ di ni ka baarakɛlaw former ni ka siège sara kuransɔngɔ ka taa bila magoɲɛ baara wɛrɛ minnu na wari in bɛ di o de kama nka n'i ye wari in di kun lajɛ maa minnu b'a ta nɛmu kɔɲɔmuso kura mobili kura so kura ko de ka ca sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ Marimacha ko ale fɛla ko ye min ye cɛmancɛ fanga la min ye parti politiques bɛ ka wuli i b'a fɔ ko ntori sigilan k'o ka dabila u ka fu siri o danna o kuma ko ye olu hamina ko ye n'o kɛra dɔ bɛ bɔ parti politique olu ka sigili la n'o tɛ ko sariya t'a la an ka jamana in kɔnɔ dɛ a sigikun tɛ dɔwɛrɛ o de ye nafolo ko ye a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye jamana ka sariya sun ye min sigira san 1992 olu bolo dɛ olu ye min ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ ko magama in ka k'a la min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye u k'a to a nɔ la baarakɔrɔw ka se ka boloda sabu maa minnu tun b'u ka kɛnɛ kɔnɔ maa minnu ye sariya dɔnnaw ye minnu bɛ n'u ye sariya baara kɛ minnu bɛ n'u da donna 92 constitution sigili la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ hakilina min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye charte ni constitution ye olu fila bɛ kuma min fɔ o kuma ko ka Mali sariya sun k'a dalen to a nɔ na o kuma ko tolen ko jamanadenw ka hɛrɛ b'o de la maga mana k'a a la karamɔgɔ daba tun kɔrɔ k'a ti wolo foyi la ni bɔnɛ tɛ k'olu tɛ se k'u sigi k'u da de n'u ma kuma Marimacha Jara ko karamɔgɔ daba tun kɔrɔ min ye jamana ɲɛmaw ye o kuma k'olu kɔni ta ye ladilikan ye sabu olu da tɛ ko la olu kɔni sigilen bɛ k'u lajɛ nka politiki baara a tɛ kɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ jamana kuntigiya kɔ min ye jamana kuntigi o kuma min bɛ jamana in kɔnɔ ale de kan ka labɛnw sabati o kuma ko Mali tɛna to abada cɛmancɛ fanga la a mɛ o mɛ don dɔ k'an bɛ don gundo soni kɔnɔ min kɛra baara tɛmɛn'o la ni sɔsɔli kɛra ka tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ sira kɔnɔ k'u tɛ fɛ abada o ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ min b'a to ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ ko fo ka tiɲɛ de fɔ bɛɛ lajɛlen tori tigɛ a ka ja bɛɛ lajɛlen ye karamɔgɔ daba tun kɔrɔ an ka don da fɛ sinon k'olu sigilen ɲɛ bɛ min na pa sɛbɛnfura minnu b'u kɔrɔ ni yɛlɛma kɛra la ko foyi tɛ an ɲɛ ni kɔlɔlɔ tɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'annonceur kɔnɔ Dado Kamara ale ka sɛbɛnni don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub karamɔgɔ daba tun kɔrɔ nbala cogo bɛ di Wajibate kɔnɔ dabɔlɔja fila tɛ se ka ɲɔgɔn ɲɛ fiyɛ o tɛ se ka kɛ Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant Wajibate ni fɛn min kɛcogo ma ɲɛ o lakali ko o bɛ sɔn ka cɛjuguya Wajibate k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko sima i k'a dɔn o bɛ wulikajɔ kɛ wulikajɔ min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin maa o maa b'a la n'i ye foroba baarakɛla ye walima i ye kadiri ye n'i bɛ nafoloko baara de kɛ walima banki ko olu ka ŋaniya bɔ k'a bin
wajaba tɛ assurance ma ko fɔ I k'a dɔn I hakili bɛ taa assurance min na o ye assurance lafiya ye assurance lafiya I k'a dɔn ayiwa cakɛda o cakɛda bɛ yen ani jɛrɛjɛkulu fɛn o fɛn bɛ yen n'u da bɛ assurance ko la u y'u ka sɛbɛnfura ani ŋaniya bɔ k'a bin Usumani Bokum yanni diɲɛ wuli cɛ a wariko kuma bɛ fɔ cakɛda o cakɛda la ale n'o baara kɛli man kan a da man kan don a la sabula a minɛna sonyani ni janfan min na I k'a dɔn o wasara misali ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ décision numéro 003 D Sima min ye CRCA ye PDT 2022 min ŋaniya sirila kabini avrikalo tile 23 san 2022 I b'a ye sɛbɛnkura minnu fɔlen don a jɛlen don min kɔni ye Sima ye n'o ye conférence internationale des marchés d'assurance ye I k'a dɔn awa min kɔni n'a bɛ commission régionale de contrôle et des assurances ko fɔ o fana CRCA a k'i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan n'i y'a mɛn tubabukan na I k'a dɔn blâmer o kɔni ye kuma jugu laban de o kɔrɔ de yanni diɲɛ wuli cɛ hali n'i yera kɛnɛ kan a kuma mana bɔ I da I ni ɲangini min ka kan o bɛ da I kan nin fɔra cɛ min ma a tɔgɔ de ko Usumani Bokum ale de kun ye directeur général des sociétés d'assurance lafiya SA du Mali la I k'a dɔn wulikajɔw bolo kan ani sɛgɛsɛgɛliw a minɛna ko la ani min kɛli man kan e de ye ɲɛmaa ye I k'a dɔn ŋanamu ni sɔni yɛrɛ barika nana bonya sabula sɛbɛnkura jɛlen ko in ma sɔrɔ a bolo miliyari 3 ani miliyɔn 800 min dununa a nɔ na I k'a dɔn a ma se k'a jɛya o de kɛra kɔlɔlɔ ye min barika bonya ɲangini yɛrɛ taara k'a sɛgɛrɛ maître Mohamed Lamine Fofana o ye soronin donba ye avocat don I k'a dɔn o y'a jira k'a fɔ min ye Bokumi yɛrɛ de ni wariko kuma man kan wari baara bi yɔrɔ o yɔrɔ jango assurance ko a n'o baara yɛrɛ de man kan wa kuma in yɛrɛ sɔrɔla cakɛda minnu na jɛrɛjɛkulu minnu bɛ assurance ko kunna farafinna Niger naani jamanaw kunna olu de bɛnna kan ni k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ɲɔgɔn ye 106 sɛbɛ I b'a ye k'a fɔ min ye commission régionale des contrôles des assurances min kɛra avrikalo tile 18 ka taa bila 23 la ka avrikalo tɛmɛnen na nin kɛra Abidjan Kuruwarikaw fɛ yen o de senfɛ sa I k'a dɔn u y'u hakili jagabɔ farafinna I k'a dɔn baarakɛla bɛ yen n'i ye ɲɛmaaya kɛ assurance ko la I k'a dɔn ni jalaki bin I ka walima I sɔrɔla kɔlɔlɔ la u ye ŋaniya siri min ye Mali ta ye I k'a dɔn Usumani Bokum ale min kun ye assurance lafiya directeur ye a minɛna sariyatigiw fɛ minɛni dama tɛ sɛgɛsɛgɛliw taara jɔ a la gwaw miliyari 3 ani miliyɔn 800 a kelen y'o k'a jufa kɔnɔ ni ka kɔsɔkɔsɔ de ye sabula a ye kuma minnu fɔ a donnama kama sariyatigiw y'a ɲininka k'a sɛgɛsɛgɛ sɛbɛnfura jɔnjɔn walima dalu jɔnjɔn foyi ma sɔrɔ a bolo min b'a jira k'a fɔ wariw taara taasira ɲuman fɛ kabini o kɛra I k'a dɔn sariyatigiw kun ye awa jɔ yɛrɛ bir'a kan I k'a dɔn jɔbiri in kɔni barika nana bonya a ma kosɛbɛ a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ I b'a ye k'a fɔ assurance tigiw n'o ye actionnaire ye I k'a dɔn n'o kalo tile 23 tɛmɛnen san 2021 olu tun bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ka k'a dɔn ni ka sɛgɛsɛgɛliw barika bonya k'a dɔn k'a fɔ ko in nana jɔ a la n'a ma ɲɛ o kɔsa a gwɛnna I ko ka wulu gwɛn ni ka bɔ so kɔnɔ u ma da u ma sariyatigiw laban nana dɛrɛ ni ka sariyakisɛ bol'a kan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko danti k'o ma koyi sabula nin ye toit tiɲɛba de ye I k'a dɔn assurance baara la nafolo baara la nin ye toit tiɲɛba ye e ka kɛ directeur ye directeuriya kɔrɔ tɛ k'a fɔ I kelen k'i da nafolo bɛɛ lajɛlen kan k'a dun a n'a dapasa gɛlɛya n'a nkalon n'a namara nin si man kan sɛbɛnnikɛla ko I k'a dɔn n'o kɛra sa o tuma assurance baara farafinna bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ni k'a jira k'a fɔ ni Usumani man ka don olu ka cakɛda in kɔnɔ bilen sabula toit tiɲɛma don I k'a dɔn namaratɔ don awa sonyɛnikɛla don a ye sonyɛni min da assurance lafiya kan o kɔni nana kɛ kɛwale cɛjuguba de ye fo ka taa kɛ toit tiɲɛba ye awa assurance cadre baarakɛlaw bolo n'a ma ɲɛ o kɔ o tuma u y'a gwɛn gwɛnni yɛrɛ dama tɛ u y'a blâmer n'i y'a mɛn tubabukan na blâme o kɔrɔ de ye janni diɲɛ wuli cɛ nin kuma in I da kana don a la I kana y'a kɛnɛ kan o tuma u bɛ kangari da kɛ ka diɲɛmaa ladɔnniya Usumani Bokum gɛnna min ye assurance baara yɛrɛ dama a da tɛ don la nafoloko bi fɛn o fɛn na a da man ka don la bilen sabula bɛnkɛrɛw ka sɔnkɛrɛw ma farafinna jɛrɛjɛkulu min n'a bɛ assurance ko ɲɛnabɔ o ko min ma ko Sima o kɔni de ye nin hakilina in bɔ k'a bin o tuma taa ka jayɔrɔ tɛ Usumani Bokum kɔni toit tiɲɛ dama tɛ ani baara yɛrɛ de kɛli man ka diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ l'indépendant kɔnɔ
aka bi bolla Nouvel Horizon nyadangura sebenigala no ye Mahamana S Traoré Mahamana ko karamɔgɔ daba tungora ako diɲɛ bɛ ka gɛlɛya ako fiɲɛ mana wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na karamɔgɔ daba tungora an ka jamana ako e kamana gan kɔni o kama an taama ɲɔgɔn ye ako n'i ye jateminɛ kɛ min ye Rusiw ni Ukraine ka kɛlɛ don o don taji bɛ ka yɛlɛ karamɔgɔ daba tungora dunfɛnw bɛ ka yɛlɛ ako ni ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ an bɛ taa min an b'an ko min an b'an ja min karamɔgɔ daba tungora ako an ka jamana taabolo k'ale kɔni kumana o kan ko jamanadenw bɛ kinikini mun na k'a man di sɛbɛnnikɛla ko a ko waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛ sɛgɛsɛgɛli boloda min ye nasɔngɔ min bɛ di gadomusow ma karamɔgɔ daba tungora a tɛ bɛrɛ bɔ sannifɛn minnu bɛ sugu kɔnɔnaw la n tɛ san sɔngɔ bolo kan a ko dumuni bɛna se ka kɛ cogo di a ko minɛnw bɛ san cogo di wari tɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ taji de la taji min ye transporteurs ye o tuma olu ka baara b'o la mɔbiliw motɛri usines a ko fɛn o fɛn nin bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ taji la n'o sɔngɔ yɛlɛnna diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛ siga t'o la sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ taa balo doni ka na n'a ye o tuma olu fana kulelen bɛ o bɛ ka yira k'a fɔ taji bɛ ka yɛlɛ karamɔgɔ daba tungora sɔngɔ min bɛ ka fara taji kan o tuma olu fana b'o fara balo feeretaw kan a ko n'i y'a lajɛ ɲɔ bɔrɔ malo bɔrɔ tulu sigaro karamɔgɔ daba tungora fɛn o fɛn ye dunfɛn ye bi ni nafolo t'e bolo e b'i jɔ de k'a lajɛ ni mɔnɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye malo bɔrɔ ye karamɔgɔ daba tungora i b'a ye k'a fɔ an ka sugu dɔw la o tuma min ye 4,000 5,000 6,000 a kɛn bɛ sugu bɛɛ lajɛlen n'a ka prix ye jate tɛ kow la bilen a ko ɲɔ bɔrɔ o bɛ t'i jɔ 100 kilos o bɛ t'i jɔ 10,000 na a ko Mali kɔnɔ 100 kilo bɔrɔ kelen 10,000 ko jɔn de la k'o ye 50,000 francs CFA karamɔgɔ daba tungora a bɛna taa DNCC directeur ninnu bɛ baara la dɛ a bara ka u minɛ k'u don kaso la o k'u don kaso la hali bi u ka sama dɛ karamɔgɔ daba tungora a ko min ye kaba ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ o fana kun taar'i jɔ fo 10,000 na nka an bɛ don min na ko bi ko ka tiɲɛ fɔ k'o jiginna dɔɔni o nana 7,000 la a ko dɔɔni don a ko n'i ye jateminɛ kɛ a ko min ye buru ye karamɔgɔ daba tungora a kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka sɔngɔ ye o n'a ta o ta min ye jamana ɲɛmaw ye olu kɔni bɛ ka bagabali kumaw fɔ u bɛ ka kangarida kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na u ye don min na k'olu datugu sɔngɔ juguya la karamɔgɔ daba tungora nka u n'a ta o ta dɔw bɛ k'u ja farinya ni ka bere da malidenw kun sɛbɛnnikɛla ko a ko fiɲɛ mun bɛ ka ci karamɔgɔ daba tungora fiɲɛ in man di jamana ɲɛmɔgɔw kan ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ sɔngɔw bɛ ka yɛlɛ cogo min na don o don dɔ bɛ fara taji kan don o don dɔ bɛ fara dunfɛnw kan a ko a dɔ bɛ dɔ la min kɔni kɔngɔ ye karamɔgɔ daba tungora ko ka maa fata bɛ sɔn ka caya ni coronavirus ye dɛ yarabe yan'o cɛ ko bolikuma dɔn o ka fisa ni sen ka di ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvel Horizon kɔnɔ Mahamana S Traoré ale ka sɛbɛnni don Wajibate te ko i ma premier ni y'o min an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baara ye o bɛ bɛn Jibi i lama karamɔgɔ daba tungora ni sɔnma karamɔgɔ ni don b'i fɛ ni don b'i fɛ jumɛn Salifou ka ni dɔnkili non ça c'est un très grand souvenir non ça c'est dans les années 78, 79, un très grand souvenir. Donde wole dona. Nga bide kado do fana yi. Nam. Do mena duguje kando. Sigay. Bala to ko bedi. Boji wate ne be bolo buwa kado. Mbi boni sebanye sebe mi no kwa mako toguna. Ma mi nye sebe ninge atwa de ko senade sana. Senade sana ko. Ako poti ma ukanga yele masa. Ninga lajelike. Ninga flelike. Boji wate mbi fe mi na sanda ma fe nyenye. Ni yele mana okokono ode nyuande. Boji wate ako shogel ko kala maiga. Politiki madu. O kelema ka yele makuna minda. A kelen bɛ ka kumakan kura min da kɛwale kura minnu b'a bolo bile hak bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma kuma sera politiki i k'a dɔn kankelendigiya don ngo n'a ta bɛ politiki tɛ diinɛ ye silamɛya tɛ i k'a dɔn hɔrɔnya jɛ yɛrɛ tɛ politiki kɔni ye kɛwalew de kɛlen ye ɲɔgɔn kan min n'a bɛ jamanadenw kunkolo minɛ n'a bɛ jamanadenw hakili janya ni mɔ a bɛ kɛ mɔɔ ɲɛna ko fɛn ɲuman don Shogel ko kala Mayiga politiki maa jolen don sabula MPR k'a sigi senga k'a daminɛ na fo ka n'a bila bi la i k'a dɔn awɔ dankɔrɔba in ye se kɛ ni ka laban tuguni jɛrɛjɛkulu min n'a sigira n'u k'a ma FSD Shogel ko kala Mayiga a wuli ka jɛ k'o kɔnɔ o mun n'a ta bɛɛ M5 RP Shogel ko kala Mayiga a ye wuli ka jɛ k'o kɔnɔ politiki maa bɛ nin cogo
cogo in de la ni waati yɛlɛmana ni ko yɛlɛmana i ka sɔmi joona k'a dɔn k'a fɔ nin waati in de kan ka kɛ tan nin kuma in kan ka fɔ bi nin kɛwale in de kan ka jira mɔgɔw la sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga tiɲɛ don politiki maa caman bɛ min tɔɔrɔ la min degunna nka Sogɛli t'a bolofa b'a kan démocratie nafura dama jamana kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga a kɛra an ɲɛna n ko su b'a don ɲɛguwan don sabula a don a tun bɛ damakasi min kɛ ani a bɛ kɔji min kɔnɔ o de ye Baba Musa Tarawele ka kɔji ye démocratie nanen bɛɛ ye Musa Tarawele kɛ suba ye a nɔfɛmaw an y'u kɛ maa dunna ye an y'u kɛ maa faala ye nka ni miiri Sogɛli Kokala Mayiga kabini a bɛ kuma dɔw fɔ o donnama in kama ni maa min ye bi lajɛ ka kunun lajɛ i b'a dɔn a don Sogɛli ka kuma a bɛ tan kan a ko politiki maa min ye fanga kɛ san 1 san 2 san 5 n'o ka fanga binna walima n'o ka fanga bɔra ye i k'a dɔn nkalon man ka dɔw la kuma man ka fɔ o ma min b'a jira k'a fɔ o ma diɲɛ foyi kɛ sabula maliyɛn an b'o cogo de la ni min nana fanga na don min fangakɔrɔ binnen an bɛ o kɔni o tigɛlu ma ka diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ o ma ni ka kumajugu bɛɛ lajɛlen fɔ o ma i dun b'a sɔrɔ o dun ye don dɔ a ye jamana naja o dun ye wulikajɔ kɛ don dɔ la a ma fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna a bolo dɛrɛ a ko n'i ye misali ta san 60 Mali ka indépendance ta Modibo Keyita binnen a don Musa Tarawele nani mun de ma fɔ mun de ma jira k'a fɔ ko o gɛlɛya Mali sɔrɔ Modibo Keyita lajabara ka diɲɛ kumajugu bɛ fɔ a ye jamana lajaba a ye jamana kɛta Musa binnen démocratie nanen mun de ma fɔ Musa Tarawele ma démocratie mina tabaw i k'a dɔn min ye Alpha Umaru Konare o kɛlen ka fanga ta mun de ma fɔ o don Musa ma Alpha bɔlen min ye Amadu Tumani Ture anw fana ma mun de fɔ o donnama in kama fangakɔrɔ binnen ma a ko min ye Amadu fana ye hali o binnen mun de ma fɔ Amadu ma a ko fanga ye nin cogo di a ko kuma jangato fanga bɛɛ lajɛlen se ka kɛ fanga lagosilen ye fanga maa kɛ cogo cogo hali n'a ye tile kelen kɛ i b'a sɔrɔ ɲuman dɔ bɛ a y'o kɛ nka min ye a bɔ fangakɔrɔ kɔni mana bin ɲumanden bilen min bɛ fɔ a ma a ko Sogɛli Kokala Mayiga n'i y'a jateminɛ politikiman min don a hakili juru cannen don kosɛbɛ a ye président ɲini président in ɲinini o don a ye min fɔ jamanadenw ye a ko n'an farala ɲɔgɔn kan ka kɛ ɲinɛ de bi kɛ i k'a dɔn faamubaliya caman bɛ yen ni maa min sigira fanga na don min bɛɛ lajɛlen hakili bɛ gere an bɛ ɲinɛ kɔrɔlen ɲuman bɛɛ kɔ hali n'a sɔrɔ o ye ɲuman min kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ pan o kunna Sogɛli politikiman min don a bɛ yeli kɛ politikiman min don a hakili b'a janba a ka kumakan na politikiman min don n'a ye min fɔ bi san dan n'i nana kuma in lajɛ i b'a sɔrɔ wulibali don a ko n'o tɛ n'i ye ko ta k'u lajɛ démocratie nafura dama kana bila bi la ni nin waati in tɛ Sogɛli Kokala Mayiga a kɛra suba ye a kɛra ɲɛguwan ye a kɛra maajugu ye sabula Musa Tarawele ma don yalima san 23 fanga Musa ma ɲuman kɛ wa Musa ma ɲuman don jamana kɔnɔ wa a ma hɛrɛ kɛ jamana ye wa a ma taamasiyɛn ɲuman dɔ jira wa a ko mun na ɲinɛni kɛra o kɔ a ko nka dɔwɛrɛ tɛ nin bɛɛ lajɛlen politiki jubaju ye a ko waati dɔ sera politikimaw kan ka taasi kɛ ka miiri kɛ Sogɛli Kokala Mayiga gɛlɛya ni janfa min b'a nɔfɛ bi kumajugu min b'a nɔfɛ a y'a kun a yɛrɛ la a bɛ faso ka baara la baara in tile kelen ma a ma deli k'a bila baara in tile kelen ma min da ka di i da i bɛ se k'o fɔ Sogɛli ma nka a ye wulikajɔ minnu kɛ kɔsɔn na diɲɛ segin ni bunakun sanfɛ a ye kuma gɛlɛn minnu fɔ a ye kɛwale minnu fɔ o dilen tɛ politikimaa bɛɛ ma k'a fɔ i bɛ se ka ɲɔgɔnna cɛjɛlenya kuma fɔ walima nin jɛya kumaw fɔ kɛnɛw kan a ko Sogɛli Mayiga mɔɔw kan ka kala tora a ka kuma kan politikimaa min don ani Ala ani politikimaa bɛɛ tɛ kelen ye n bɛ dɔw dɔn Ala ka hinɛ Sumala Sise la ale de ko Mali politikimaa ma ko un virage à 90 degrés su ko ni dugusɛjɛ cɛ wallahi virage à 90 degrés an ye politikimaa dɔ ye élection na t-shirt kelen président fila tɔgɔ b'a kan dɔ tɔgɔ bɛ ɲɛfɛ dɔ tɔgɔ bɛ kɔfɛ subhanallah bon i t'a se de n'i ye tɔgɔ fɔ o kɛ sisan a bɛ fɔ ko jamana in kɔni i ye nin yan a bɛɛ kɛra ɲɛna wa n delila k'a f'i ye kumaso in kɔnɔ n ko politikimaa n'i ye maa ye k'a kɛra politikimaa ye kala turu ka bɔ a kan a bɔ i ka maaya kɔnɔ i y'a fɔ il est capable de tout a maloya tɛ yen a saamɛ tɛ yen démocratie nani minnu fɔla min y'a kɛlɛ yɛrɛ kɛ ka dulakiba don a kan na au vu et au su de tout le monde u y'o kɛ maa fu ye o kɛra ça il faut le dire il y a quel homme politique au Mali plus puissant et plus pertinent que Moundagatal a bɛ min bi
On l'oublie. C'est lui. Allez follow des démocraties. Les Oumar Maroko, ils ont changé d'accord. Mais Oumar Mungé, Moussa Traoré, clé là. Djigiba PVP. Il faut le dire. Les Djigiba, où ils sont. Oui, bon, au-delà de l'imam politique, Ndala. Idjodon. Fengo fena bala. Ni moko ko vive iyere ka nga fo vi ni moko aba iyere ka fo aba hal ni kono tabi kono ni tola ni ra tugudi ko ni nguye sebenye anye min bo toguna kono akabi seben karam ko ne bentika do jona l'indicateur de renouveau sebenigala no ye Adama Diabaté karam ko Diabaté ngora ako baccalauréat session 2022 karam ko Diabaté ngora akunche to ko manyade ako kunu tarata ako minye ni funankeni saba karam ko Diabaté ngora uyesira baga kasara soro u saba nin torala sebenigala ko ako ekunu sogomada jona no bena tarata juillet kalo kile 19 en 2022 karamoko Diabaté ngora 7h45 wati nin funake ni saba bebi ka moto la u be ka sama to u be ka sama ninga bo moroba bugula ku kunda Suleman buguka ako u be goudron ka goudron feralimbe karamoko Diabaté ngora minye sebenigala ye ale de wulila ninga ta moroba bugu ale protection civile o jabala sola ninga ta kuna funita ako protection civile nyemo ye fem fo ako ni mama tu fena mama magola ako demsen nun ko ni yuta moto jari fe ka moto funu ka moto sama karamoko Diabaté ngora ni ka ta laban dafrili la folo mun be nyefe o dafrile fa to fla mun bulu ko folu na magola ka bekara yoroni kele sur place ni manya sebenigala ko karamoko Diabaté ngora minye demsonu ka moto funu abarata ni wati bela jelen ngono kangar de be da demson ye karamoko Diabaté ngora sira aye make jongoro bagato ye aye mami blaga ta lahara o de dagoshi ga bonko sube minye sira ye tableau de bala no e code la route ni mami o bato akacha alafe be kishi nga minye yera sako kay karamoko Diabaté ngora ko de be fo dem masaw ye ko fo demson ye o de banga sira kan ko sube mami mana yera sira kan ibado ka fo ibe ma were be karamoko Diabaté ngora ninga bol ni sira kin naw ye ninga bol ni ma were ka kin naw ye nga ko damatame kasara mun banga jamana kono am bela jele me tulo la ka fo ko sirate nchini mun bambolo ko ranti go bol ni sharia ye ko dore kon tanye ni kasarate kleti boka be ni sapeur pompier numa mawdo ni ta urgence kono karamoko Diabaté ngora kule kan joli kene bashi kene suma o de be wati bela jele kono abarata karamoko Diabaté ngora ko ala ko abandeme nga kan yere deme anga yere deme de an deseme ka yere deme ke ni ka be doni ta ka da ala kun ko ala mana mila tigɛ o de bɛ kɛ anw de b'a laɲini waati bɛɛ a ko gɛrɛgɛrɛ dalen bɛ a tɛ taa a tɛ maa ci karamoko Diabaté ngora min ye kunun baki ye denmisɛnnin fitinin 3 ni k'u ni karaba u ma t'u maa la maa ma t'u la k'a sababu kɛ damatɛmɛ boli o tuma bɛɛ k'a lajɛ sa an ka to ka kangari da denmisɛnw ye n'i ye moto tile di den ma a d'a ma ni kangari ye dugu jɛ ko 20 ta wele ka kangari da ye i kana sɛgɛn o la kunnafoni filɛ an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Adama Diabaté ale ka sɛbɛnni don nin de la min ye Musa Traoré bill Bangonikaw ka bill Bamakokaw ka bill a bɛ wuli ka jɔ la tile 2 in na kunnafoni di ni k'o kɛ min bɛ se k'a to i k'a dɔn samiya in na hakiliw ka sigi moto boli walima mobili boli samiya yɛrɛ nani bill bɛ wuli ka jɔ ba la a bɛ campagne ba de la mɔgɔ bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ nin y'a waati ya jo Diabaté ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sof nin y'a boli ko siɲɛ 200 ani 40 Diabaté k'a dɔn n ka foro bɛ n sɛbɛn la o k'an ka dɔn min ye jiri jukuruw ye ani bin jukuru sɛbɛnnikɛla ko a ko samiyaji binna samiyaji ma bin ka ban i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri min ye sɛnɛkɛlaw ye olu bi hami nka fan o fan n'o bɛ Mali kɔnɔ ni sanu walima marijanɛ de bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ maa caman de bɛ yen minnu mago tɛ sɛnɛ na Diabaté o ka kɛ tiɲɛ ye nka o n'a ta bɛɛ min fana ye duguw ye maa minnu bɛ sɛnɛ kɛ bagan minnu bɛ yen ji caman de bɛ sigi yɔrɔw la sanu bɔlaw i k'a dɔn ani jaman bɔlaw Diabaté olu kɔni kelen bɛ sababu ye ka pɔsɔni yɛrɛ kɛ fa bɛɛ lajɛlen la a dugu dɔw bɛ yen bi tɛ falen a dugu dɔw bɛ yen ji bɛɛ lajɛlen toli la maa tɛ se ka min ji la bilen jango bagan a ko sanu bɔ ye tiɲɛ ye nka min ye dugukolo fana ye k'o lanɔgɔ min ye balofɛnw ye k'o lanɔgɔ
nɔgɔ jiriw ka lanɔgɔ a k'o ye kɛwale min jɛ ka jugu min yɛrɛ tɛ bɛn minisiri Lamini Seydou Traoré minisiri min bɛ sanuko ani pétrole ko kunna Bɔ Jabate k'a dɔn tile fila in na sa kelen bɛ ka cili da ka sanu bɔyɔrɔ la fo ka mura jugu don a la a ko min kɔni ye jateminɛ ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kangari da kɛ o t'a bɔ n'i ma wuli ka jɔ yɛrɛ de kɛ sa ka fanga jira a ko i k'a dɔn ayiwa jamana in a tɛ bɔ nɔgɔ la min ye sanubɔ ye i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen don bɛrɛ la yɔrɔ minnu fɔlen don ni sanu bi bɔ a kan ka bɔ waati min na minɛn ni minɛn min n'o yamaruyalen bɛ maa o maa n'i m'o bonya o tuma i bolo ka bɔ baara la walima i ka minɛ k'i datugu kaso la o de la min ye ministre de mini de l'eau et de l'énergie Lamini Seydou a n'a ka cɛdenw a ye cakɛda dɔ sigi sen kan lakana tigilamaw b'a la kiiri tigilamaw b'a la Bɔ Jabate i k'a dɔn yɔrɔ minnu bɛ ni sanu bi bɔ min kɔni ye matarafali o ka dafa tiɲɛ don Mali sanu kura danbe o y'a to a ye Bɔ Jabate i k'a dɔn an bɛ donni minɛ ko bi e ko sanubɔla caman bɛ yen minnu ma taa kaso la sa de sanu bɔli cɛjuguya i k'a dɔn sariyaw dafabaliya o de kama sabula min ye jɛkulu in ye i k'a dɔn awa min ye DNGM o cakɛdaw b'a la ministère de l'énergie o b'a la min ye ministère de la défense olu b'a la tribunal mo olu b'a la nin bɛɛ lajɛlen ye jɛkulu ye minnu kɔni bɛ jɛ ka yaala ɲɔgɔn fɛ sa sanubɔ dingɛ ba minnu bɛ jamana yɔrɔ kɔnɔ n'u bɛ taa yen yɔrɔw lajɛ Bɔ Jabate kɔsa in na a ko i k'a dɔn juin kalo tile 6 san 2022 min ye ayiwa Mamuruva o bɛ faleya commune na min ye maa 5 ye u taara b'olu kan u kelen bɛ ka dakabana dingɛ tigɛ u bɛ sanu kan k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ Bɔ Jabate i k'a dɔn a sanubɔ machine u ko min ma pelleteuse o 7 min ye mobili kelen ye pick-up u y'u tɛgɛ da u kan maa minnu bara k'a baara kɛ k'a bɛɛ minɛ ka t'u dɔ kaso la o ma mɛn Bɔ Jabate i k'a dɔn a wulikajɔ bolo ka jɛkulu min n'a bara ka nin ko in baara kɛ ma wo ma ni bɛ sanuko de la Bɔ Jabate k'a dɔn u b'i nɔ kan dugu min bɛ n'u k'a ma ko Kuruma ale bɛ faleya commune na Bɔ Jabate k'a dɔn sanubola maa 5 i k'a dɔn dugulen don dingɛ jugu ani masimafɛn juguma u b'a dɔn k'o kɛ ka sanu bɔ o yɔrɔnin bɛɛ u ye tɛgɛ da u kan u ka minɛn bɛ yen u y'a baminɛ pelleteuse o de ye sanubɔ machine o 5 pick-up kelen Bɔ Jabate i k'a dɔn ayiwa maa minnu bara k'a baara kɛ a bolibaw ani a ɲɛmaw o y'u minɛ sariya tigilamaw y'u tɛgɛ da u kan sɛbɛnnikɛla ko u bɛ saloli de la koyi sabula a fɔra yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ min kɔni ye sariya u ka bato sanubɔ la n'a ma kɛ Bɔ Jabate i bɛ minɛ k'i ka minɛnw minɛ wa i bɛ taa kaso la a ko nin wulikajɔ bolo kan ani ni jateminɛ ministre de mine a yɛrɛ bɛ s'a de kɔrɔ u nɔfɛ koyi i k'a dɔn biro kɔnɔna tɛ n bɔ bilen sabula layidu min dira jamana ma camancɛ fanga fɛ n'a ma wulikajɔ bolo da i k'a dɔn a tɛ ɲɛ a ko nin wulikajɔ nin cɛsiri a tɛ taa gɛlɛya kɔ a tɛ taa mankan kɔ a ko hali kɔsɔ in na équipe min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ a ɲɛmaaba n'o ye colonel major Nicolas Cissé i k'a dɔn u tun bɛ mobili kɔnɔ u bara ka dɔw gɛn mobili in sina ka taa yara n'u ye kɔdingɛ dɔ kɔnɔ nka ala barika la maa si t'u la min joginna n'i bɛ ɲuman sira kan Bɔ Jabate ala ka kɔlɔsili bi ministre de mine de l'énergie a kɔni y'a jira k'a fɔ Mali tiɲɛ don sanu bi bɔ nka sanu bɔli sariya de b'a la minɛnw dali sariya de b'a la masimafɛn minnu bɛ kɛ sariya de b'a la o tuma a tɛ ɲɛ bilen dunan fara dugulen kan k'a fɔ i bɛ n'i sago kɛ an ka sanu dingɛ na o kuma banna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ sɔftu kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tun n'i ye nɛgɛ ta Guangala n'i y'a bila Guangala tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ o ye tiɲɛ ye an ka kunnafoni bi ta bɛ dan sigi yan Bɔ Jabate bi ta an b'a bila yan